Balimao Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Billet lundi 26 septembre 2022. Aïwa, Kibara Telimani, nouvelle Douma Fona Baby. En Balmatia, Alay beaucoup, Anabena Dolina Sanno. Mais Yanango Kemena Anasido Kefolo. Malien Pé. Ali Gerebu, Outro Poussela ou, Suguba Moro, Bekaika Boutiki Datuku Chini. Malien chikana barake chini moko chikini ka boutique daele moko chikana ta sugula bela jele ali namaranu be kata aéroport la kataka anga premier nyuma kumbe aye mali kuna wulu kuma de fond Nations Unies konana malien tchena muso demiseni makoroba amangini bela jele fe beki jija anga premier ye kuma mufo on de kanga bobi kataka premier kumbe Nations Unies na mais sigi kuma inka bela jelen ka mobiliser malien bela jelen ka mobiliser anga tanga premier nyuma kumbe donc si ça nen docteur Alay Bokoum le bena kel lina donc yananga do lina bena nyafo bela jelen na beki aklito ala ka fo ame oro mina kopi malikoyi malien président Klense ka ke ministre Klense ka ke malien dembe de bise ka wuli bi ka mali défendu angen nga premier ministre discours mi ke c'est un discours historique donc bela jelen ka bo kata kumbe Malien, oye nouvelle follow. Nouvelle follow na jumenye Guinéen ka ministre bora ka kuma aye mufa makorongena madugu. Musa Mbara ye jeunesse bet ki la tege. Musa Mara de ka bobi kalebe onga ministre la gushibi. Musa Mara ye jeunesse bet ki la tege bi. Malien anga décourager anga tafe. O temene ko fe ka bala. Mena mbalmache Alay Bokoum ta 600 awe minute de manama ndron jandro ambe Alay Bokoum na explication chaman di awma chini boli bena ke chokoya minna me yana ngoke anga karamugo chaman boraka kuma mali jeunesse beka bo bere farale mi nyogonka M5 yere wolo CPM victoire et gloire ani les commerçants du marché ça dit que tout ce qu'on appelle force de changement a beitege di nyogoma bi awa ante bo antanga jamana na bla mokoshi en permission jalendo awa beka bo chini ka ta boulevard la ka ta bla fo aéroport la bela jelen qui prépare boli kama donc o de kundo ka nya fo bela jelen na amena yananga docteur Alay Bokoum talina mena fendo boka ira bela malien beka bo chini 11h chini 10h au cas sur malien bebe aéroport la chini 10h au cas malien be sur aéroport la donc docteur Alay Bokoum amena le wole sanno avec bois 600. Aba aketou. Voilà. Mais docteur Alay Bokoum moule 600. Docteur Alay Bokoum na explication d'audi. Et docteur Idjonga ke vidéo yi. Ika kuma moko kame quoi. Voilà. Docteur Alay Bokoum na explication dit. Donc une vidéo lancée quoi. Il va accepter quoi. D'accord. Voilà, docteur Alay Bokoum a été fort. Voilà. Donc, Malien, ni docteur Alay Bokoum dit. Voilà. Donc, docteur Alay Bokoum, kuma bibolo, et Boli Benake Chokam Neba Nyafo, Malien Bela de Clubila Benye Bila. Sekou Tunkara National, le politologue rassembleur, Inichou. Merci. Ikapaji bi vraiment Inikeni Baraji. Et kapaji kama aya don au fana diaspora munu be États-Unis be foli damine naudi. Aha. Aye délégation séjour diabolo. Merci. Maintenant c'est ko bine ni son jale de be kuma fait. Ah wow. Parce que honnêtement jekulu mi ñogon soro bi. Ah wow. Ka foko ube bu ka mo wele. Ah wow. Et puis beya ngania tani yere mais en fara la ñogon ka pour que avocat tlan kanye. Aha. Here kono. Aha. Ok. Aha. Au mogo de ka Tchabi kateme hali de 14 taka. Le 14 janvier ni akilibala. Kabini Mali indépendance ro Mali ma boko le 14 janvier bo. Ala barkala fana ankera au coordinateur national yere foté. Ani jekulu chama nga bi jekulu munun kanga boka channe obey sekutungara. Anye jekulu munu recensé bi akacha keme. Na se ka beto ko fo. Hakili ye joye ningo komba cité mbe pando kuna meti se ka kuma fana taka foroma do cité parce que M5 RFP kumbe
Victoire Gloire Koumbe, Yerewolo Koumbe, et comment on appelle ça là, Malivision, comment on appelle ça, CPM Koumbe, Forsat Koumbe, CDM Koumbe, GPM Koumbe, et Ben Anikelea Koumbe, et Arema, et Korema, et le CNT même était là, et tous les mouvements, c'est-à-dire tous les marchés de Bamako. Ni yore lambe Salifi Semparafo, no ye Fédération nationale des marchés de Bamako. Mogo mindo nako dabanani ka datugu, et sini uko kube bitiku be datugu ninkama. Donc, en Benaka, Malien Bena, tous les présidents des mouvements, en Benyoron sur bourse de travail à partir de 9h sini. Tous les présidents, groupe de Beka de la Moro Beka Wele, Moro de Beka Okipola. En Benyoron sur vers 9h sini ka ko blasenka. Mais président B, ani Moro Mounoumbe Bako fait en Bebeta Nyoron sur aéroport là. Ka premier ministre ka délégation Koumbe. Maintenant, Ambenake comme les Cubains, docteur Djire de Idedi. Malien Benajo, cabinet aéroport là, faut qu'on a ce boulevard de l'indépendance là, faut qu'on a ce Mali, là où il y a l'hippopotame. En passant par le rond-point principal de la place de l'indépendance. Malien Bejo a Bela, ka premier ministre Koumbe Siraka. Maintenant, Djama Folo Beke aéroport là. À partir de maximum, parce que moi, je suis 9h, avec une réunion jusqu'à 10h, 10h30. Moi, je suis organisé dans les quartiers. Maintenant, nous sommes midi plus bas sur un bébé aéroport là, dans la Sonama. Maintenant, Djama Mimbe, premier ministre, Djama Mimbe, place de l'indépendance, nous sommes place de l'indépendance. Soyons très clairs. Un bébé, nous sommes place de l'indépendance là, parce que Djama Mikanga Bosuna, Angumami. Madala na ñogon jama be nabo. Donc ambe be ñogon sur place de l'indépendance là à partir du moment où le premier ministre Seraye ambe comment dire mo dama doma mais amba do ni premier ministre nana normalement akangata directement chez le président de la transition comme premier ministre doye noye jokel ko kala maygay ali ake chugo mina la fois passée. Donc, bi nem se ki nison jani mi. So que anko dorme kele mbo fo ka passer la beka mais ni mo min tara dorme kele mine antola. Atiya kena yere. Commission nani de sigra. Commission scientifique. No ye mo mena amena kuma min ke ka premier ministre ka kuma jansa. Parce que tara kuma antola. Oye président de groupe nous devena aux commissions composées. Commission flana oye organisation et mobilisation. Abla Jara, Momindo cabinet Djekulu nous ye fait damine à Kumbala le Kebe nous de Yerewolo ani mo chama. Commission Sabana oye commission communication no ye Victoire Gloire ka mo ani les activistes chek ka nous ani Amara Silla nous ani Boubou Mabel nous ani Mementa nous bo be nous donc nous devena la communication bien gérée dans la Sonam. ORTM fana nena directeur Koumanassia ou fana Boutala. Maintenant commission sécurité fana bay. Mi maintenant police demain parce que en benaka mosi kana gere aéroport là de moins de 200 à 300 mètres. Il faut nous y embla yoro mina ambe joy. Ko indabara sécurité de kama. Mosi fana kana teme monument de dans monument de l'indépendance hal ni jama jaara tuko to kana teme akana teme Mali. Le monument de l'hippopotame. Pour la sécurité au niveau de Koulouba. Donc, mais c'est qui commence à me cabinet aéroport, la groupe Belebele avec groupe Belebele Flana, place de l'indépendance, la cana pour du travail là. Mais comment place de l'indépendance là dans la Sonama. Donc, commission financière doit la mouna parce que encore groupe B. Angouma Mimbe, B de Waribo, même la première fois il y a quitté. Mais le 14 gouvernement de Morowele. Gouvernement ya seko ke pour que Djamaka Chaya. On disait la Malien yere de ou yere wele. Le 14 2 millions et quelques années de cotiser kanga fin follow ke gouvernement est to kalama. Disait na fana ole kanga cotiser baby take pour que beka mobilisation ke ka abenye chukomina. Na ni mimi se ka minke miye pour que ko kanya akono. Parce que am ko be jila yoro dola Malien yere jamambe OK ka soro mako mo fuye. Am ko be par exemple aujourd'hui tribune ko problème bana doni. Parce que Amaro Djama il faut qu'il y ait une tribune d'Osigi.
Le tribune malien c'est min kalama c'est entre 2,8 millions et 3,5 millions. Mais ama tribune ama mogo de la ama ta ministre fait ama mogo tikata ministre fait. Ama mogo tikata yorosi fana. Ko yé malien ko yé. Mais tribune kon tambolo bleu ya ne sini ci ambe ka ñini. Quelle bonne volonté pourra le faire? Al na tigi de ba tigi saro kata sigi dro mogo ka kuma babana. Qui mimi se ka dita mimi se ka faire ta boisson parce que ni ko ina docteur fana amba ñinu fait. Docteur Tiaman ka ki ankela parce que jama ko to. Le 14 anga mogo munun kirikar la doni bada deba je mogo kemena. Mais ala baraka la docteur Tiaman kumbe ni yoro lambe docteur Seydou Cissé fo. Beba do avec primature labi. Docteur Jirembo fo. Avec docteur Tiaman ande ñogon demo la pour que mogo kirikar lew. Qu'il soit pris en charge avant que dokata docteur solo ala ka kishama sini. Parce que ni jama tiara mogo kana hirri ke ñogon ka. Mogo ka place espace de wuli ñogon te. Covid doron kamate Covid bala de mais surtout pour que moi se ka respirer gagner parce que ambe wati mina c'est vrai samiado bon sanko fara bi se ka yala alni sanana kumbeli nala sonama anta boama amba ñini ala fait 50 na minta an balika ala kumbeli ke gagner de midi jusqu'à 17h kumbeli bi se ko tanta OK ala sago isago se ko tungara bi se ka information minti o de ni voilà et maintenant toute la mogo be président la munu be commission la ambe ñoko sera à partir de 9h signé à la bourse du travail ka travail doy ka bara doy pour finir ala sa ko isa voilà vraiment malien abela de docteur Alay Bokoum kumakame donc amena Alay Bokoum ninga question klina docteur Alay Bokoum mogo beta aéroport la abe fait mogo ka bo air jumeni la kata aéroport la docteur aéroport la me fenkele finyana seku tungara expérience min bana kuma mina premier ministre chogel nana budati domina. C'est vrai que si l'État veut jouer à nous... Et Ibijo, une seconde. Et Amba Nyafong Malien Dem Beladjena, parce que Dobe Kadatiko Kumafo. Donc, billet lundi 26 septembre 2022. Ni docteur Alay Bokoum de ligne directe là. Ko chini ko Malien Beka Bo, commerçant ka boutique fermé. Yoro Beka fermé. Donc, Ahmed docteur Alay Bokoum Yininga. Yala, Olube, Wole la Malien, Olube fait Malien ka Bo air du de là. Exactement. Mais fa ko fort parce que moi tellement be ko question posée commentaire ou là quoi. La commission mo fait be baraka commission kono. À partir de 9h ko ñoko soro pour travailler mais malien yéré. Beka bo à partir de 11h ou ka dala munu ci sekata aéroport là. Parce que wali fula modèle de bewo seku. Munu be bo sila dawla. Ambi fe jama kana fo ñokon ko kabine aéroport là fo monument de l'indépendance la moko kana fo ñokonko c'est-à-dire moko ka tuku ñokonko kana d'après docteur Djire la mobilisation à la cubaine donc moko ka ñokon tege yere mine foka premier ministre ani tiebe ka sereya ko premier ministre tara kuma mi fo ande be ka kuma do donc à partir de 11h moko be sekata maintenant à partir de midi pile à Castro moko be ta aéroport la be seraye et à partir de 15h 14h kana 15h moko ka ñokon soro au niveau de la place de l'indépendance maximum 15h30. Voilà un peu comment on va organiser les choses. Voilà, donc, Malien, Abela Djele a ça, non. Docteur Alay Bokoum Ko, moi, je commission d'organisation, Kolu Kanyo be bourse de travail la sormada fait la never. Comme Malien Bekapo, Kata, aéroport là, faut boulevard de l'indépendance là, au Bekafa Djamala. Donc, ni 15h de sera, moi, tu be boulevard là en ce moment. Au cas où le ministre Temena déjà. Donc, quand le premier ministre Temena Kabo, aéroport là, drone, mɔgɔ kana taa so dɛ bɛɛ ka taa boulevard de l'indépendance la an ka taa fête tɔ kɛ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ka ministre taara malien denw de ka cikan fɔ awɔ malien fana ka yira an ka premier ministre la k'an bɛ sa nɔfɛ an bɛ fɛ jama ka bɔ fo diɲɛ bɛɛ ka siran fo diɲɛ bɛɛ ka dɔn ko jaa ko a taara anw de ka ci fɔ donc docteur Alay Bokoum kuma laban bɛ e bolo i bɛ se k'o fɔ bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Be ne bolo doro mo ka don ninte kelen ka koye te mouvement kelen ka koye et de jera de façon spontanée ka fo kube bo ka taira djemola ko anga transition ko mo min bora le 14 janvier ka fo kube transition sitorté Mali peuple be fo ola ani la résilience pendant 6 mois ka ko kun ka ira djebela ko alala premier ministre ya ira ko jogele mun fo jogel kemebe jogel ba kelebe jogel ba million kelebe asim be mun fo asim ba kelebe asim million kelebe ou be flebe da be flebe kelena uluni malenga kuma
u taara kuma comme si malien bɛɛ kelen kelen de taara kuma kuma laban bɛ ne bolo dɔrɔn ka malien fɔ hali bi an ka sini bɔli wallahi n'an bɔra ka tɛmɛ le 14 kan n'a ka di Asimi ye a b'a fɔ k'a tɛ taa mɔgɔ f'i ye a bɛ n'a ye fɛn fɛn bɛ baara jugu la olu de bɛ n'a boli Mali nɔfɛ parce que hɔrɔnya la u bɛ n'a dɔn ko Mali ja an ka autorité a n'u ka jama a bɛɛ ye kelen ye parce que autorité kuma saba de fɔ n bɛ bɛn ni kuma ye nɔ u ko mɔgɔ min tɛ Mali ka souveraineté reconnue olu n'a tigi tɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka ni Mali ka baara kɛ f'i ka souveraineté reconnue. Deuxièmement, Mali il y a choix de partenariat minnu kɛ ani choix de vision min kɛ mɔgɔ t'o la u n'olu tɛ. Troisièmement, min ka bon n'a bɛɛ ye mɔgɔ min ma sɔn malien ko min donc malien ko min olu côté et personne ne se substituera au peuple souverain du Mali tant que olu bɛ ala sago i sago parce que tu fais ka vidéo ka jɛngɛ ne kama. Ok, vraiment merci Dr Alaye beaucoup. Ambi bla en la i seko ke. Merci beaucoup. Vraiment kamba la Dr Alaye. Donc malien den bela jeli ya me wule kan blara ko bela jeli ka bo. Ah malien ko be dugu kono de. Donc ko beka bo depuis so ma da fela 10h kata 11h là. Beka bo kata aéroport là. Ni premisi nana kateme aéroport ka. Jama beka tla kana tuni kana boulevard l'indépendance là. Mo na ta so de. Ambe bossini depuis sogoma fo fadir da fe ambe tile kele ne ka ambe feti la donc guitare tiku ka taka dembe tiku ka taka ambe sadike ambe bella jelen de wele malien dembe comme ñogoma deli ka ke fo die ka don ko Ablaye Maïga takara anga premier ministre Ablaye Maïga takara malien deun de ka chika fo ama ngini malien be fe be ka bo be moko shikana tiki ka boutique daele be ki ka boutique da fermer be ka bo o de kundo malien o temene ko fe ata tonga Musa Mara jabi wa malien Musa Mara ye malien be jigila tege Musa Mara aye malien be jigila tege amena o de fo bela jele ngena biye lundi 26 septembre 2022 biye lundi 26 septembre 2022 malien Musa Mara bora ka anga premier ministre la gauche Musa Mara kelentede Umar Marko ka parti mogo do Umar Marko ka parti mogo fana bora ka anga premier ministre la gauche mena Musa Mara de jabi malien Musa Mara ka bla kuna Mali be horo minabi Mali baka yerema horonya de nginina mais Musa Mara ni nebe Musa Mara place la ala ka sembo Maliko la Musa Mara ika retraite anticipée ta Umar Marko ifana kika retraite anticipée ta billahi fona ka soro Maliko ko tiɲɛ de don mun be fala ko ye tiɲɛ de no re senjele o bolo jeli aw te ke foye Mali kono bile c'est terminé maka tiɲɛ de fo yana aw seraw dana aw te se ka kɛ aw jeli maka goy ko wulumsoni bobi hala ka retraite ta aga sembo kuma la aw te Mali jola wiye aw ye Mali cilaw di malien Musa Mara ka kuma bora la ay Umar Marko ka porte-parole Umar Marko ka porte-parole aya la jabe ka kuma mun foya Jigila tege de don AR ne anga je kalame ñoko fe. C'est un discours qui fait beaucoup réagir, celui du Premier ministre par intérim du Mali, le colonel Abdoulaye Maïga, qui s'est exprimé samedi à la tribune de l'Assemblée générale de l'ONU. Il s'en est violemment pris à la France, qu'il a comparé à une junte. Le colonel Maïga n'a pas été tendu. Aw bise ka famia ko Umar Marko ka parti au cadre do de bora kata kuma RFI la. Kata kuma français ou ka c'est-à-dire malien mon be ninga moko faka bilay talay Umar Marko ka parti cadre de bolen fla kata kuma français ou ka média la France 24 ou antaro RFI kata anga président kula gauche ne jigila tege de aw ne anga babaru ba bokum kuma kana meya. Écoutez Babarou Bokoum, secrétaire politique du parti souverain. Donc voilà ayato voilà. Pour la démocratie et l'indépendance, il pointe non seulement l'incohérence de ses propos, mais aussi son manque d'élégance. Il attaque ceux qui ont été plébiscités par leur peuple à tort ou à raison. Il n'appartient pas au Mali, ni à un dirigeant malien, de dénoncer ou de remettre en cause la légitimité de notre chef d'État africain qui est passé par des urnes. Et cela ne peut pas être
inconcevable lorsque ceux qui tiennent ce langage se sont imposés par des armes. Ça manquait de classe parce que la tribune des Nations Unies est une tribune qui a vu passer des éminentes personnalités qui ont réussi à faire passer leur message mais avec beaucoup de classe et en respectant également leurs confrères. Et donc tenir des propos au mépris de tous les codes diplomatiques en s'entraînant à n'importe qui et à tous les états, je pense que ce n'est pas une politique qui honore notre pays. Ce n'est pas dans l'intérêt du Mali de tenir de tels propos belliqueux et pendant que le pays est en train de brûler, pendant qu'on est dans l'incapacité de protéger les Maliens, au lieu d'appeler les amis du Mali à accompagner le Mali avec un discours responsable, mais on s'en prend toujours à des gens, à tort ou à raison, sans que cela ne puisse apporter une solution aux problèmes que nous connaissons. Babarou Bokoum avec Christina Okelo. Aune alache ni Umar Marco Umar Marco en fakade ne se utungara kunkele maka Umar Marco ke kirade billahi ni ngone se utungara nga nsatola ko gande ngelen kalfa Umar Marco la ba fango awo ngate so nga janfake ja Umar Marco ye Umar Marco ye mo fakade Umar Marco ta jugorani e fenta ide Musa Marata ide Musa Mara ye munfo Umar Marco kaka parti deuxième personnalité ne ma fli de Babarou Bokoum o de ta kuma RFI la katla ka anga transition ko dogoya Umar Marco ka parti de flek ta kuma RFI la ka Mali transition dogoya ko Mali desera ka Mali ko Assimi desera ko ka Mali sécuriser Malien on est sarabi abeka kule ko Musa Mara auta de Umar Marco kelebe ka munga dugulaw bilay talay Musa Mara tara do maniyo abeni alana krache non ni kabakoy Umar Marco ka parti de flek ata kuma RFI la ko Assimi desera o de kuma fo jugora ni Musa Mara tayo bilay talay Umar Marco ka mogo ye kuma fa aka juguni Musa Mara tay ko Mali desera ko Assimi desera ko ka Mali on sécuriser ko Assimi ka ta kelet ke bema aye Assimi de ke kelekela yi ka Assimi ke ka tise ka Mali sécuriser ka ta Assimi la gauche ka Buruja ka di France ma France mu yan fa fara France mi ko kante don Kidali ala Umar Marco non ne jigila tigara billahi tallahi wallahi ne jigila tigara aw be ka kule ko Musa Mara Umar Marco ka chebora ka kuma sa ngotara ka ta Assimi nendi Umar Marco ka chebora ka ta Assimi nendi Babarou Bokoum ko Assimi tesere di awni ala ana kirache Umar Marco ka parti ka ngata kuma RFI la kaun tesara ka Mali sécuriser kaun ye kelekela di kaun be ka ta président de la Gouchi awni ala ana kirache na fora awni na ko Umar Marco ko ka parti be ta kuma RFI la ko ka Mali la Gouchi ayni ala che mais c'est très grave wala ko songo monte politicien ko la blengui surasu aw ko kadne mais vraiment akansa mais mufana ay baraka ni force de changement docteur Alay Bokoum ben de cerveau olu mo flaw na be ko ka to ko lu wula ka saraw la quoi wallahi billahi na e fait fo surasu na e fait fo et ben le cerveau ni docteur Alay Bokoum ngana abina fa aya fone se ko tungara de ngana wallahi billahi ay baraka ni mo ye munu me Mali fe billahi tala be ka tiede fo yana ima adema fana bolé me hinato adema fana bora kata hinato communiquer ndoké on est content adema akila ka me jimi anu feda alna o ke anta o féliciter aw yeta suma de do mogo ma anga plainte supporter aga na tigila Mali ko labli mogo yi banka Assimi supporter kanye plainte de France contre la halna tigina na ko vive Assimi billahi aw kana gerala me ka tiede fana me sigi kuma inka mogo na yi ban ka an supporter an kele ka plainte de France contre la na tigi nana ni fare kura wɛrɛ ye aw kana da tigi la fo ka diɲɛ wuli n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw ni ala cɛ aw yɛrɛ kala cɛ karamɔgɔ dɔw de bɛ ka bɔ bi ka Assimi supporter bi n bɛna nin yɔrɔ kala aw n'an bɛ jɛ an ka najɛ ɲɔgɔn fɛ donc maliyɛnw an k'o de fɔ toujours an bɛ bi dati fɔ bi ye lundi 26 septembre 2022 bi ye lundi 26 septembre 2022 donc maliyɛnw an ka karamɔgɔ dɔ kumana an bɛna o kumakan kala nisɔndiya dun an ni an ka jɛ kala jɛ ɲɔgɔn fɛ no abe ko jamana ko na dam na doro bara willa e ma nga premier ministre ye ngoni bo an sena bi ha
Allahu Akbar. Mbika mfamuru boka discours de la mebi. Voilà. Karamogo do de bora ka kuma ko premier ministre tara ngoni bon en sena. Ko premier ministre tara ngoni bon en sena. Aya la jabe mu fana fo ya ngoro la. Ako troisième mandat bo ko na fo ni yere marqué so ki joni baloy. Yere ki yere dribbler ka so ki joni baloy so ka do yere ko. Boy chorba tay. Asoro ka fo gentil français ko neni may ngoy ngoni mani nay na be digilade. La gente malienne, on m'a fait fort. On t'a anta fo yorola le haut niveau du monde. Gniebe yorom bi gniebe nyede anta fo yende haut niveau du monde. Anta so ka fa mo gente française. Malien be dalem ba wala bi malien be sona awye bi anyere be woso ki malien. Ne mo fo ayo ngoni génération may. Akramo teso amara de kela teso asimai kani jonyere nyini fo ya mena mo génération hasimi marki mai ninda prevu doy mo mali ya sira yorla ibika kadante daele ka so ka dre du sula ka so ka andora ka so ka tamana ko je suis malien kata chien fo mo koy français de ninkana ninde ninkana anye ninke ka so ne mire do ya ni sans flaque dom ogo sago chira Malien besikan be français de mais anga jamana nyamo nana kamba nga premier partenaire fo no ye français o ka engagement na wallahi ni yaro mumbi kono ni ma fo de be garontike mumbi ira ko ni ma songo fo ni wala pa fo e garono o de afon ma ko natikiya ala wal nifaq o de an nifaq dore yani tudi hel kull shay'in ibi fano dakena ka munti i batinuna ka fano dakena ma munti kono alaka jamana en baski alaka jamana en basigi prime ministre ye ngoni bo ansena alaka ngoni bo asena ay kuma mu fa abena malien sebe bema ajara anya abena amma wa anya kono ko de ni o ku jira jasa baran to ni ko abo ma jamana be ka basigi doni ka harama dum fa ko she ala ni mu mo na dayo ko kulun tato dire abina bakono ma keme fula ani ko ode sara o sanjambala anga president avion ta ka soraka ta chapeau chejugu do akungula soraka vesima do soraka ko je suis Charlie ngani joro be matani jole on ta ma keme fula ni ko e ma ni fusani ni wa ode bana ko mu wote malika sori discuter mali nona bli on yede ba discuter alaka barka do ni fa kayna ko alaka sabati subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka wa ta'ala jaddaka wa la ilaha ghayraka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin karamogo nyumando de flek ka fatiata ka duaudo asimie bi aywa ko beka po shini koy beka po shini mardi 27 septembre 2022 bela jelen ka bo début sokoma da fela 10h kata aéroport la fo boulevard de l'Indépendance la Malion ayela ja Burkina premier Burkina et fenge et Mamadi Doumbia bora aye fenge bla place la Malion on est ni son diara ça ou ya galon tege quand un membre de la délégation ivoirienne glissait à RFI que le Mali ne doit pas oublier que la Côte d'Ivoire fournit 20% de son électricité alors qu'il ne déçoit que 20 milliards de francs CFA de factures d'électricité impayées. Malion galon doit préparer Mali contre la main au fort en a nogo ou la peu a une vidéo partagée à une vocali mais qu'à vocalu différencié. Malion billet lundi 26 septembre 2022. Mais c'est qui bidati quand parce que ameto kangina kumarla. Malion billet lundi 26 septembre 2022. Awa ubeka galon tike RFI la ko Côte d'Ivoire ka milliard binani be auna électricité la tiente kuma inade. Ubeka ese ka galon norana di. Côte d'Ivoire ka milliard binani bana tienta la sine. Asebene fle RFI la. Un membre de la délégation ivoirienne glissait à RFI que le Mali ne doit pas oublier que la Côte d'Ivoire fournit 20% de son électricité alors qu'il nous déçoit quelques 20 milliards de francs CFA de factures d'électricité impayées. Mardi prochain, ce sera la mission de la dernière chance au Mali avant l'entrée dans un conflit dur où la Côte d'Ivoire ne fera plus de cadeaux à son voisin le Mali. Donc, Côte d'Ivoire qui préparait, RFI de Ablassan, Côte d'Ivoire qui préparait, peut-être courant donwa Côte d'Ivoire fait comme marfal ta Mali contre la wa antado donc Côte d'Ivoire on est nyamoba fana kumana et Antonio Guterres ou be ko manipuler ko blanc Mali contre la o fana be ka bo ko anga Ivoirien nga mercenaire blanc ne bolo africain de mo de be ski kan kuma fo
mais ou be ka kuma fe fo a ben kalundi ou be ka foko Mali tara ko katara e Côte d'Ivoire e fenge ko Côte d'Ivoire ka électricité be auna tiente kuma ina de galon fi donc Mali yere be ka électricité fenge aéré bi donc fo malien be la jelena o tebeni ko fe ka bala malien anye information de dernière minute de soro ameno kala tout de suite auna be je kula be nyogo fe anyo de fana Mali be jore malien awa ko Guinée premier ministre Guinéen kumana ouye CEDEAO et répond auna je kula be nyogo fe d'aide pour pouvoir réduire, pour réduire la durée de la transition, vous ne demandez pas d'aide à vos partenaires? Non, pas du tout. Nous ne demandons pas de l'aide. Nous voulons qu'ils nous expliquent s'ils ont une autre manière de produire un fichier électoral à moins de 24 mois. Nous les écoutons. Parce que c'est pour ça que nous avons toujours soutenu que la transition guinéenne, ce ne sont pas des dates. C'est un contenu. Si eux, ils ont des experts qui sont capables de produire à la Guinée un état civil et un fichier électoral à moins de 24 mois, nous sommes acheteurs. Voilà. Nous sommes acheteurs de... Ko dia Gouya, ko Guinée ka élection de organiser, fichier électoral mana, awa Guinéen fana défi lancé. Malien, beka ni yoroni partager, c'est très important de. Donc, quand il faut Malien beladjela, aye ni vocali yoroni partager, c'est très important. Billet lundi 26 septembre 2022. Awa Malien, la Guinée Boraka ou CEDEAO Djabi 600. Guinéen ko élection be organiser ni fichier électoral miye. Ko ni CEDEAO ya a bon oluye ko lu yere ba san awa élection organisée chini be. Comme mais olu ouye ni namara de ka be ka jamana pousser ko ka élection ke ou ba namara ka ta di mogo do ma. Donc Guinée fana bora, il faut que Malien be ka Guinée fana supporter. Guinéen fana bora ou kumana français ka télévision so la. C'est-à-dire que ou be ka galou ne tike ka ke ina fo mogo te fe ka fanga bla. Ayela de Guinéen voilà. Ayela de Guinéen be ka mufo. Guinée représentant be ka mufo au nanga je kula de nyogo fe. Sauf que tous les experts conviennent qu'il faut un délai minimum de 24 mois pour le faire. Et c'est ce que nous avons prévu, durée pendant laquelle nous allons aussi faire le toilettage des textes juridiques et des institutions. Et donc, à l'issue de ces 24 mois, les élections vont se dérouler de la base au sommet. Ça aussi parce que nous tirons cela de l'expérience que la Guinée a déjà connue dans le passé. Il ne faut pas oublier qu'en 2010, la communauté internationale était venue bousculer la Guinée. On est allé rapidement à un fichier électoral qui a généré les crises qui ont maintenu la Guinée en situation de tension pendant 12 ans. Rien n'a pu être fait. Et puis on nous avait dit, élisez le président et lui se sera chargé de faire les autres élections. Cela n'a pas été possible. Donc nous avons déjà vécu une transition et nous n'allons plus jamais répéter la même chose sous le diktat de qui que ce soit. La communauté internationale, la CEDEAO, ils ne viendront plus nous dicter des conduites à tenir. Ce qui est important, nous voulons être des partenaires loyaux. Kofoka Djienwouli. Ko CEDEAO tena ou bien communauté internationale ou bien ONI ko mogo shite na kibi isago ke la Guinée la ko de bana pew ko lu te mogo la mede olu bu ko élection glan ou référendum ou sago la benya choko ya mina ko be neke kuma be ko transition mana na chaque fois ou be surasu pousser ko élection ke élection be ke nambara be ke mogo be sigi o te dia jama no donye to ou yere ka mogo shororo nyin de la ou be élection diago ya ke cheko ni a mogo be fichier électoral de la mu be ka élection vere organiser fichier électoral ko na bu bolo ku ka nana ko Guinée perlen be ko ka sansisa ko so fleur a buli kere fleur comme ko ni mana ko de ou be ko lu pousser ay élection ke mais c'est grave ay la jere me tcheka kuma kala une dernière fois akala me pour réduire la durée de la transition, vous ne demandez pas d'aide à vos partenaires? Non, pas du tout. Nous expliquent s'ils ont une autre manière de produire un fichier électoral à moins de 24 mois, nous les écoutons. Parce que c'est pour ça que nous avons toujours soutenu que la transition guinéenne, ce ne sont pas des dates, c'est un contenu. Si eux, ils sont capables de produire à la Guinée un état civil, un fichier civil, et un fichier électoral à moins de 24 mois, nous sommes acheteurs. Nous sommes acheteurs de leurs solutions, sauf que tous les experts conviennent qu'il faut un délai minimum de 24 mois pour le faire. Et c'est ce que nous avons prévu, durée pendant laquelle nous allons aussi faire le toilettage des textes juridiques et des institutions. Et donc, à l'issue de ces 24 mois, les élections vont se dérouler de la base au sommet. Ça aussi parce que nous tirons cela de l'expérience que la Guinée a déjà connue dans le passé. Il ne faut pas oublier qu'en 2010, la communauté internationale était venue bousculer la Guinée. On est allé rapidement à un fichier électoral qui a généré les crises qui ont maintenu la Guinée en situation de tension pendant 12 ans.
Rien n'a pu être fait. Et puis on nous avait dit, élisez le président et lui se sera chargé de faire les autres élections. Cela n'a pas été possible. Donc nous avons déjà vécu une transition et nous n'allons plus jamais répéter la même chose sous le diktat de qui que ce soit. La communauté internationale, la CEDEAO, ils ne viendront plus nous dicter des conduites à tenir. Ce qui est important, nous voulons être des partenaires loyaux, mais qu'ils nous écoutent. Personne ne connaît le problème de la Guinée mieux que les Guinéens. Qu'ils nous écoutent. Comme moi, si tena, ko Guinée tse ka dia au lieu ka teme Guinéen yere ka awa mo tena kibena isigi olu de la kiki sago ka Guinée la ko bana ko c'est terminé. Asimi benya yele. Vive la Guinée. Vive le colonel Mamadi Doumbia. Eh Malien, Guinéen yé moné bon mokola. Mes vidéos bla orla ala ka baraka du malla. Rendez-vous Chini mardi 27 septembre 2022 sur Madafela 10h ou 11h beka bo kata aéroport là. Ni premier ministre nana tuguni beka tla ka sigi kata boulevard de l'Indépendance là. Ka fo bela jelengena ode kundo akambe que Dieu bénisse le Mali. Asimi ya ni de di Malima. Asimi ambe sa ino fait. Amba deli malien befe. Beka wuli beki bolo di nyogoma. Que Dieu bénisse le Mali. Que Dieu bénisse le Mali. Akambe.